an balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛdɔ ye juma ye bato fɛn min kan fɛ a b'a lajɛlen minɛ b'a ye Masa Rahamani ye Ala k'an ka bato kelen bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma o bɛnnen bɛ nazara san kalo 7 ye juillet kalo ye bi y'o tile 9 de ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ furajarakalo la an b'a lɔn k'a fɔ bi y'o tile 30 ye jate la san kalo 11 na don hijira san 1442 san dugu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ min Mali jamana kuntigi ye ale tun bɛ taama min n'i y'a sɔrɔ n'o tun taara n'a ye Moti marabolo kɔnɔna na waati kelen kɔnɔna na gɛlɛya dɔw taara ka ɲɛsin Moti marabolo dugu dɔw ma o ko bɛ cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la sigafɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o tun bɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na jadiwala tigilamaw ni dozolakaw ni ɲɔgɔn cɛ o sigafɔ kɔni ni waati laban ninnu kɔnɔna na gɛlɛya donnen bɛ k'o la o ko bɛ cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi kulu min bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ cikɛlaw olu kɔkɔrɔ donni ma olu ka lafasali tɔn an b'a lɔn k'a fɔ olu n'i ka dɔn k'a fɔ minisiri kɔni u tun bɛ lajɛrɛ la fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka tigɛ ka ɲɛsin basigi ni lafiya ma ka ɲɛsin cikɛlaw ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la farabakaw fɛ yen wulikajɔ kɛra maa dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu tun bɛ taa jan d'a maaw ɲɛ dugu denmisɛnninw ka cɛsiri fɛ tɛgɛ dar'u kan an ka finitigilaka dɔ n'o ye gendarmelaka dɔ ye o yira sen fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kunba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a dɔn k'a fɔ juillet kalo tile 10 o bɛ maa caman hakili jigin don kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ n'i ye M5RFP n'i y'u jateminɛ u ye kulu sigilen sen kan an b'a lɔn k'a fɔ juillet kalo tile 10 2020 san kɔnɔna na gɛlɛyaw daminɛna o don de o gɛlɛya min ka bɛn jumadon ma an b'a lɔn k'a fɔ a ko ma tulo tigɛ k'a dɔn k'a fɔ min kɛra n'o wulikajɔ kɛra so ye ka se ka maa dɔw fana olu kasara l'u ni na o waleya minnu kɛra an b'a lɔn k'a fɔ o de kama a yirala k'a fɔ u kɛlen bɛ ka ko caman labɛn jamana in kɔnɔna na minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kɔni bɔnnen n'u ni na ka dugawu donba ta ka ɲɛsin olu ma kuranɛkalanw bɛɛ lajɛlen bɛna k'u fɛ o kɔfɛ maa minnu bɛ yen n'olu jɔngɛnnen bɛ ka se ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin olu ma u bɛ se ka kɛnɛya cogo min na u baaraw n'u bɛna don fo ka taa bila i ka dɔn k'a fɔ dimanche la u baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna k'u fɛ sen kan kuma kolobara tɛ dɔ wɛrɛ bi ka se ka hakilijigin kɛ k'a yira k'a fɔ n'an jɛra ni ka jalaji min ɲɔgɔn fɛ ni diji sɔrɔ an ka hakili to ɲɔgɔn na walima n'an yɛrɛ diji min ni jalaji nana an bɛɛ lajɛlen si kana ɲinɛ si kan k'o y'a kunba de an bɛ dugawu de kɛ minnu kasaral'u ni na fɛn min i ka dɔn k'a fɔ Maliko ye n'o y'a kun ye minnu yɛrɛ bi yan nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka wele de bɛɛ ko komi n tɛgɛ kɔrɔta faso nɔfɛ faso basigi ni lafiya bɛna sira min fɛ a ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Ala k'an kelenna bɛɛ lajɛlen bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na bi ɲɔnɔ ye komini 12 de ye sigikafɔ kɔni i ka dɔn k'a fɔ marifatigi jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ dozolakaw i ka dɔn k'a fɔ u ni jadiwala tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn k'a fɔ kuma dɔw tɛmɛna gɛlɛyaba kɔni o n'u donna ye o gɛlɛya kɛra sɔrɔ ye Haut Conseil Islamique du Mali ka wulikajɔ kɛ ni ka se ka sigikafɔ lasabati kulu fila in bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se k'u tɛgɛ da takunda kelen na cogo min na o hakililaw kun taara ka bɛnkan dɔw ni kɛlɛw tɛgɛ nɔ bila k'o ko b'a lajɛlen to senna kɔsa in na Jogoti Njagati kun donna don bɛnkan in na fan caman fɛ kɛrɛnna k'a ladɔn k'a fɔ n'i ye dozolakaw ɲininka olu ka fɔ la jadiwala tigilamaw de wulila ka taa bin u ka sibiri don an b'a lɔn k'a fɔ u tɛ kun don na u tɛ ju don na n'o kɛra olu yɛrɛ bɛ wajibiya u tɛ taa bin maa ka den nka k'u ka sigida lakana kɔni olu ka marifa taara o de kama wa u b'o baara kɛ o kɔni kɛlen bɛ nin waati in na gɛlɛya ye an b'a lɔn k'a fɔ fan caman fɛ o wulikajɔ min kɛra jadiwala tigilamaw fɛ u kɛlen k'o wulikajɔ kɔni k'o n'u don ka yira ko maaw tɛ taa forow la yɔrɔ dɔw la u b'a yira ko dɔw ka taa forow la nka k'olu tɛ se maa ma ko nka ko dozoya kɔni u tɛ se ka dozo walima ka dozo fini ma la walima ka se ka dozo sɛbɛn k'o ye maa la an b'a lɔn k'a fɔ o kɔni tɛ bɛnɲɔgɔnya kuma ye wa i ka dɔn k'o ko to senna bɛnɲɔgɔnya tɛ sabati cogo si kelen na k'o sɔrɔ i ka dozo ninnu u tɛ dɔwɛrɛ la dɛ k'u ka dugu lakana u tɛ taa se maa ma nka maa kana s'u ma u y'u ka marifa takun de n'a fɔra k'a fɔ bi o kumakan minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kun tɛ bɛnkan kɔnɔna na ko wulikajɔw bɛ ka ta ka ɲɛsin bi ko dozolakaw ka tɛ o sira fɛ e ka dɔn maa caman ka fɔ la ko gɛlɛya kɔni o de bɛ kɛ sɔrɔ k'u n'u don k'o sɔrɔ ka bɛnɲɔgɔnya tɛ se ka sabati o kan an b'a lɔn k'a fɔ dugu min bɛ n'o ye Suŋɔ ye bi n'i y'a sɔrɔ ale bɛ ka dɔn k'a fɔ Jabali marabolo kɔnɔna na Jabali kɔfɛ an b'a lɔn k'a fɔ jadiwala tigilamaw kɔni k'u tɛ dogo yɛrɛ la o yɔrɔw la i ka dɔn k'a fɔ min ye Suŋɔ ye
i b'u ye cogo bala yela ko nin kelen so ye bi maaw be u b'a fɔ maaw ye k'olu ti tɛ maaw ma ko maaw ka t'u ka foro la nka k'olu ɲa tana ye donso de ye donso ninnu ti cɛ u damana ma wɛrɛ dɛ donso ninnu cɛ dɔ de o duguden kelenw de ye u ma wuli kɛ dɔ kɛ ka marifa ta foyi kama k'u b'u ka dugu la kana u b'a yira k'a fɔ ko basigi min n'i y'a sɔrɔ ni maaw sigilen bɛ k'o ma kɔnɔ gɛlɛyaba bi don la don nataw kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka sigikafɔ ne k'a bila o hukumu kɔnɔna na k'o sɔn kɛ Haut Conseil Islamique du Mali olu ye wuli kɛ dɔ kɛ hali bi ka cɛsiriw ta ka sigi sen kan k'olu tɛna maa si kuma lamɛn minnu b'a la k'a fɔ ko a ka ɲi walima a man ɲi o tɛ dɛ sigidaladenw bɛ se ka lafiya cogo min na k'o y'olu ka wulikɛjɔ kunba de ye wa u y'a dabɔ de kama o baaraw bɛ sen na an b'a la k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ nin kulu in bɛɛ lajɛlen maaw u bɛ wulikɛjɔ la nin waati in na Bamakɔ kɔnɛ na u n'i ka dɔn ka Haut Conseil Islamique du Mali ka kumaɲɔgɔnya hali bi ka taa se minisiri min bɛ yen n'o ka baara ɲɛsin bɛ cɛfɔ ni kanbɛ ma maaw kɔni bɛ ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ kɔnɛ nin waati in na u bɛ se ka ɲɔgɔn ye ni fɛn min bɔra o ɲɔgɔn ye kɔnɛ na don nata kɔnɔ o kunnafoniw bɛ d'aw ma an bɛ dugawu kɛ ala k'u bɛɛ kan kelen ka Mali basigi ni lafiya ka se k'o sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ kunungo Mali polisi kuraw olu bɔra o polisi minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ polisiya yɛrɛ ɲɛdɔn kana bɛ maa minnu na n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ kalo caman kɛlen kɔfɛ ka wulikɛjɔ ka polisiya ye mun de a yɛrɛ mun de kan ka kɛ u kan ka fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ ka ɲɛsin faso ma o baaraw kalan ɲɛdɔnnen kɔfɛ u kalen na kunungo k'u siɲɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛna baara kɛ ni faso ye fɛn fɛn i ka dɔn k'a fɔ basigi ye o bɛ se ka kɛ cogo min na o baara kɔni ko n'ala sɔnna ma u bɛna o waleya an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a la k'a fɔ kulu min bɔlen filɛ a tɔgɔ dara an ka polisi dɔ la n'i y'a sɔrɔ min bɛ yen n'a kun tɛ maa dogolen an ka jamana kɔnɔ n'o ye Adama Musa Kulibali k'a dɔn k'a fɔ maa 1400 kɔ an b'a la k'a fɔ olu de bɔra muso ye 300 kɔya la a yirala k'a fɔ u fɛ ko n'ala sɔnna ma fɛn fɛn polisiya yɛrɛ ye a ɲɛdɔn baara min b'u la u bɛn'o kɛ faso ye ka wulikɛjɔ ta anw ka jamana basigi ni lafiya u y'o baara min kalan kɛ ka se k'u bila o sira kan an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ san marabolo kɔnɔ na olu kɔni bɛ labɛn na ka yɛrɛ k'a fɔ u bɛna bɔ dɛ wa i ka dɔn u tɛna sɔn cogo si gɛlɛn ko de jateminɛ da la dumuni fɛnw gɛlɛyali min kɛra ko bolofa bɛna ɲini ka y'olu ta ka tulu yɛrɛ k'i ka dɔn k'o tun bɛ taa 120 la i ka dɔn a litiri bi k'o talen bɛ 200 la ani 200 n'a somɔgɔw ka kɛnɛ na olu y'a yɛrɛ k'a fɔ u tɛ jɛn n'o ye ko n'a fɔra k'a fɔ jamana kɔnɔ na fɛnw bɛ yɛlɛ ten wa hali ni nɔgɔya ti don a na a ti jigin bilen fiyewu o ye gɛlɛyaba de u bɛna wulikɛjɔ kɛ k'a dɔn bi fɛn min tɛ sɔrɔ i kɔrɔmuso ka kɔɲɔ na ka tila k'o bɔ i kunna k'o tɛ ɲɛ dɛ n'a fɔra jamana kɔnɔ i tɛ fɛn min sɔrɔ da la dumuni min bɛ yen tiɲɛ don an tɛ se ka taa k'olu to ka tila ka to sɔngɔ kɔni kɛ latakarala ye u kunna k'u tɛna jɛn n'a ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ ni sɔngɔ ninnu n'a ma jigin u bɛna fɛɛrɛ bali tigɛ ka wulikɛjɔ kɛ ka bɔliba kɛ ka yira maa ɲɛmaaw la k'a fɔ fɛn bɛ ka kɛ bi k'u tɛna jɛn n'a ye wa yɔrɔ caman na bi u ŋaniya bɛ maaw la an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ye nɔgɔya ye ka se ka don an ka jamana kɔnɔ na o hakilila min talen bɛ bi ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ Kayi marabolo kɔnɔ na olu kɔni bɛ ka dɔn k'a fɔ nisɔndiya kuma dɔw bɛ sen na ye bi yɔrɔ min n'o ye Bafula bɛ ye k'a dɔn k'a fɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ furancɛla fanga maa ɲɛmaa minnu b'an ka jamana kunna bi ko wulikɛjɔw bɛ sen na ka se ka fɛɛrɛ balilen tigɛ terrain sira ka se k'o baara yakubaya sango bi o yɔrɔ ninnu na n'o baaraw sigira sen kan ko nɔgɔya da kɔnɔ o bɛ don dɛ maa caman ka fɔ la gɛlɛya minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ olu sɔrɔ o yɔrɔw la ye n'i y'a faamu lajɛ ko terrain kɔni o baaraw kɔni jɔli o de ye gɛlɛya yɛrɛ kunba de ye Kayi n'a mara kɔnɔna na nka n'o hakilila sera ka ta k'o baaraw sigi sen kan terrain sira baaraw ka se ka baara yakubaya joona sango terrain bɛ se ka wuli cogo min na ko n'o kɛra nisɔndiya ko ba e ka dɔn sigidala maa caman ka fɔ la k'olu b'o sɔrɔ u ka mara kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na a kana kɛ foyi tɛ a ka bila sababa minɛ kɔnɔna na n'o kɛra jamana de fan caman bɛ yen minnu bɛ nisɔndiya sɔrɔ k'o sɔn kɛ u bɛ baara kɔni baarandanya bɛ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ an ka kɛnyɛrɛye baarakɛlaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ni ala sɔnna ma sini u bɛna fara ɲɔgɔn kan ba kɛ chambre de commerce la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jagokɛlaw tɔgɔ la du kɔnɔ na o fara ɲɔgɔn kan tɛ dɔ yɛrɛ dɛ jago bɛ yen n'i ye jateminɛ gɛlɛya jumɛn de bɛ yen fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen bi ka ɲɛsin olu yɛrɛ ka baara kɛcogo ma walima u ka baara kɛtaw ma u bɛn'o kɛ lajɛrɛba ye sini nɛgɛ kanɲɛ 14 waatiw la o lajɛrɛ kɔfɛ ni ala sɔnna u bɛ sɔrɔ ka wulikajɔ kɛ u ni kunnafonilaw ka ɲɔgɔn ye gɛlɛya minnu b'u la k'o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ u bɛna lajɛrɛ min kɛ n'i y'a bala fara ɲɔgɔn kan Mali ka basigi min b'a kɔnɔ na ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ Moti marabolo kɔnɔ na bi maaw kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka Mali furancɛla fanga maa ɲɛma n'i y'a sɔrɔ colonel Asimi Goita ye ale tun bɛ yen o taama waati kelen kɔnɔ na wulikajɔ taara ka ɲɛsin dugu dɔ ma ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye 5 ye o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye an b'a la k'a fɔ Dana Masagu maaw olu y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don jamanatigi yɛrɛ ka taali la ka tila ka nin waleya ninnu kɛ olu la ka bɛn ni o waati ye k'o kɔni ye dabalibanko de ye o kumatigi ye maa min ye
Burema Sagara do ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Mɔgɔ jun nana Bayangara mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la duru nin kalo in tile duuru u nana u donna Yawa fɛ. Yawa ye duru commune a donda de u nana o de fɛ. U donna Yawa kan dɔ bɛ yen o kan in an b'a fɔ Yawa kan donsokan don o donsokan na mɔgɔ tun ma ca u nana dankari olu la u ye mɔgɔ kelen fa o ye civil de u tɛmɛna ka taa Yawa u bɔra Yawa ka taa duru Carrefour la duru yɛrɛ commune an ka commune faba don u nana ye o Carrefour la 1 kilomètre butigi bɛ yen u ye butigi saba jeni u ye maa saba fa. Mɔgɔ fila bɔra Pelu commune kɔnɔ u ye duru kɛrɛfɛ commune dɔ de mɔgɔ kelen bɔra Uru dugu dɔ don u tɛmɛna ka taa dugu dɔ bɛ ko Koru u taara ye u ye bagan gɛn u ye maa fila fa yen fana donc le 5 kalo tile duuru u ye maa wɔɔrɔ fa u ye taara ni moto caman ye u ye butigiw jeni en tout cas u taara ni bagan caman ba ye fɛn min tiɲɛna anw fɛ duru commune kɔnɔ ani Pelu commune kɔnɔ a ka ca o ye ca danne Asimi nana Moti faba don an ka région don mais k'a taara insécurité u bɛna balo ko kuma fɔ balo n'i y'a fɔ Moti région kɔnɔ Moti Bayangara don Bankasi don Koro don Douaza don ni sera Moti a nana waati min na attaque filɛ ka kɛ anw fɛ duru ya a bɛ se hélicoptère bila ka taa Sevare ani Bayangara ngo 65 km don ka bɔ duru 25 km don hélicoptère n'a bɔra minute kelen a bɛ se ka mɔgɔw minɛ mais an ye mɔgɔw wele an ye famaw wele an ye gendarme wele an ye préfet wele u si ma na mɔgɔ ye min ka di u y'a kɛ u ye maa fa u taara ni bagan ye u ye fɛn o fɛn min ka di u y'a kɛ u taara ka sira fɛ nin kɔni a ma bɛn a ma Asimi n'a tun ye ci kɛ ka an ka mɔgɔ ninnu minɛ ka dankari u la tun bɛ diya an ye o de ye kuma ye faso ka kuma don nana masa ka kuma don an bɛɛ ka kuma don Jupitilo ka kuma don an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Burema Sagara kan ye a y'a fɔ cogo min na bi an ka jamana kɔnɔ na caman bɛ yen banabaatɔ talen kɔfɛ a da dɛ kiyamata kɛlen kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka dɔgɔtɔrɔ wele ka na k'o kana fura k'i la o de ye gɛlɛyaba ye bi suma minnu bɛ di n'u y'a fɛ yen ko tɔni 80 walima u ye tɔni 200 di o bɛ kɛ e ɲɛ kɔrɔ k'i ka dɔn k'o ye suma camanba de dilen k'a sɔrɔ a bɛ taa tila maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye jama hakɛ lajɛ dɔw ta tɛ tɛmɛ pananiya kelen kan a la guwa dɔw kɔnɔna na o ye gɛlɛyaba de ye dɛ sɔnni a ka taa maaw dɛmɛ ni balo ye a ye fɛɛrɛ bɛlɛlen kɛ u k'o dɔ wɛrɛ tɛ yen dɛ ka se ka sɛnɛ kɛ olu yɛrɛ ka balo u yɛrɛ kolo la aw yɛrɛ k'u hakila sabati jamana kɔnɔ a ka fan bɛɛ lakana suma min bɛ n'a bɛ ka taa d'aw ma an b'o suma de sɔrɔ ka an balo a la ka tila k'an fiyɔrɔ bɔ a la an ka fɛn bɛlɛlen suma ye an ma sanu ɲini an ma wari ɲini an de foyi fɛ bi ka se k'an lakana sumaw olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na o ye gɛlɛyaba de an ka jamana kɔnɔ bi n'a fɔra bi jamana mara ndomo jatigiya waati min na u bɛ ka lakana tigilamaw bolo ka tila ka bi maaw bɛ ka dɛsɛ ka taa furu la nin ye dabalibanko de ye fo a ka dɔn bi an ka jamana kɔnɔ na fasodenw bɛ bɔ ko caman na ka kule walima ka wɔ ko caman na k'olu bɛ taama walima ka bɔ ko caman na ka kule ci ten k'a sɔrɔ o si tɛ kule ci ko ye ni kule kan ka tɛ an ka jamana kɔnɔ bi ne jamana de bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ ka kule ɲɔgɔn fɛ bi sogo sɔngɔ bɛ ka fɔ k'o ka gɛlɛn hali ni sogo kilo ye 2000 ye bi maa min b'a ko kalama e tɛ sɔgɔli k'a la k'o sɔrɔ kɛ baganw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ na ka se k'u bɔ ka na n'u ye bi o ye gɛlɛyaba de ye n'i bɔra jago sira kan k'i bɛna ni bagan ye ne bɔra yɔrɔ la ka don n'a ye Mali fagankɔrɔ la i dabali bi ba i sera ka bɔ cogo min na o ye kelen ye cikɛlaw olu ma dɔwɛrɛ ɲini dɛ ko ka se u ka dugukolow sɛnɛ marifatigiw de bɛ taa don olu n'u ka foro cɛ an bɛ tila k'an sigi ko balo gɛlɛyara k'a sɔrɔ bi ni jamana ni bɔkun bɛ jamana bi ka wulikajɔ kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ sɔrɔdasiw ma walima an ka jamana fanga ma k'a fɔ anw mago bɛ fɛn min na bi an ka taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ lakana bɛ aw bolo fɔlɔ an tun b'a mɛn ko civiliw de bɛ fanga na k'i ka dɔn ko sɔrɔdasiw ko yamaruya ti d'u ma bi fanga bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔdasiw ka bolo kan o waati kelen kɔnɔ na jamana bɛ ka kule don o don ka jigin dingɛ kɔnɔ na o ye dabalibanko de ye bamanan cini ka wulu bi sa mɛ ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi o ye dabalibanko de ye farabakaw fɛ yen dugu denmisɛnnakaw ye wulikajɔ kɛ ka yɛrɛ ka fulu b'u yɛrɛ lakana o tora o de hukumu kɔnɔna na ka taa tɛgɛ da bandi dɔw kan minnu tun bɛ marifa da maaw la ka se ka wulikajɔ kɛ ka dangari u la n'a fɔra ko jɛgɛ bɛ ji dɔn o tɛ da wuliji ko ye dɛ ne tɛ fili n ka bakɔrɔni ma min n'a wolo jirali la don dugu denmisɛnninw ye wulikajɔ kɛ ka tɛgɛ da an b'a lɔn k'a fɔ maa dɔw kan olu la u ye maa saba minɛ maa wɔɔrɔ kun don maa saba ma sɔrɔ fɔlɔ maa saba min n'i y'a sɔrɔ o minɛ na gendarme dɔ de tun b'o la gendarme min n'i y'a sɔrɔ o ye dabalibanko ye k'a tun bɛ baara kɛ senu ya yaasa ka nin bɛɛ prêt d'a ma farabakaw ka maire yɛrɛ e ka dɔn ɲininkali kɛra ale la ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Alpha Umar Baylo Diallo de maire de la commune rurale de Faraba. N ye Faraba commune dugu 14 dugutigiw musow donsow bɛɛ lajɛlen an ka hakili falen kɛ an b'an yɛrɛ kankan ɲa min ma parce que chaque fois n k'a f'i ye mɔgɔ bɛ t'i jɔ sira la ka marifa dɔ i la k'i lada dugu ma fɛn fɛn mun b'i kun k'a bɔ i kun n'i ko fɛn na u bɛ kɛsɛ k'i la k'i faga trop c'est trop. Donc, jeunes y a des co-bénévoles organisés. Maintenant, vous baignez yɔrɔw la, yɔrɔw ciblés.
ni nara n'a y'a sɔrɔ chaque façon de soupçon dɔ b'i ka sac la u b'a f'i ye k'i ka fɔ de i k'a dayɛlɛ u k'a kɔnɔ lajɛ. Donc il y a un gendarme qui a quitté Bamako. Ka tenue b'a la marifa b'a bolo donc wolu de y'a lajɔ a n'a mototigi mun tun bɛ taga bila u ye wolu de mina ɲɔgɔn fɛ mais mototigi mun tun b'a bori la o bori la moto kɔni tor'u bolo taara u y'u sɔrɔ gendarmerie la a ka tenue n'a carte militaire fɛngɛ ninnu bɛɛ bɛ sɛbɛn bolo u y'a siri ani minnu jɛra ka opération kɛ a y'u tɔgɔ fɔ ils étaient au nombre de 6 ko fɔlɔ la u tun ɲɔnara ni gendarme groupe dɔ la waati la k'u camper Camara là c'est lui qui a été choisi comme responsable de la mission ja wo kɔnɔla la u tun bɛ taa mɔgɔw ka bolofɛnw minɛ bula kɔnɔ o de la jara la a bɛ to ka na maintenant ale wolu bɛ opération kɛ ka mɔgɔw ka fɛn minɛ donc a kɛra o cogoya de la ala y'a bin zenu ka file la u y'a minɛ celui qui l'a invité a ka na un certain Ousmane Ba u y'o fana u taara o fana nɔfɛ Dar Salam les autres complices a y'u bɛɛ tɔgɔ fɔ mais u sera ka wolu saba de bina Ousmane Ba Mamadou Billo avec le gendarme on a un poste de gendarmerie à Hamdallah mais élément kelen pe de be o bɛ se ka mun kɛ contre des bandits a b'a yɛrɛ ɲini de o donc population yɛrɛ y'a ɲini ko état k'i jija ka Keɲeba ka sécurité renforcer an balada k'a fɔ ni tun ye maire kan ye farabagaw ka maire ni ye dabalibanko de minnu bɛ ka fini don ka lakana sabati ka tila k'olu dɔw ye nin na o bɛ maa dabaliban kosɛbɛ ne nin tɛ tan k'a tɛgɛ minɛ bɔrɛ kɔnɔ n'i ye nin fɔ u b'an wele sanga ni waati bɛɛ k'u bɛ olu ka finiw de don k'olu tɛ e ka dɔn wa nin t'olu ka maa si ye olu tɛ sɔnni ma olu ta kun tɛ dɛ jamana lakanani kɔ dɛ k'i ka dɔn maaw b'olu ka finiw don bi ko fini kɛlen bɛ furuba ye min n'a ka kan min n'a man kan ko i ka dɔn dɔw bɛ yen e ka dɔn k'u mana fini don d'a ma n'a waleyaw kɛra ka fini to dɔw kana k'u b'a fɔ ko finitigilakaw k'u don k'a sɔrɔ olu tɛ u t'a kalama nka nin tɛgɛ minɛlen filɛ bɔrɛ kɔnɔ n'a dalen f'a yɛrɛ b'a fɔ ale bɛ yɔrɔ minnu na n'a ye kalan minnu kɛ jɔyɔrɔ minnu b'a la a b'a bala fɔ o ye dabalibanko de ye nin de ye dabalibanko ye an bɛ deli ka nin fɔ finitigiw tali ni bi tɛ e ka dɔn ɲɛnawoloma b'a kɔnɔ na ɲɛnawoloma jumɛn ka ɲɛnatɔmɔ kɛ k'a dɔn nin de n'a ka kan a fanga bɛ nin na a n'o kɔfɛ a ladamu bɛ nin na nka a kɛra bɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a caman bɛ yen ni min y'a somɔw kɛ o dɔw bɛ yen k'u ka minɛ ka taa bila la walima sɛbɛnni ni maa hakɛ min ka di ye a ɲɛ foyi tɛ ɲini a dɔw bɛ taa k'a sɔrɔ hali u ma deli ka se ka tila ka kalan bɛɛ kɛ ka ban u tɛ taa gɛlɛman foyi tɛ ta ka ɲɛ suma k'o sɔrɔ kɛ ko ɲɛmaa dɔ ka den don o de bɛ kɛ sɔrɔ e ka se ka nin ɲɔgɔnna gɛlɛyaw don n'u b'a fɛ finitigilakaw sera ka sɔrɔ lagosi min bɛ ta ka ɲɛ suma ka fu siraw dan na baara in u k'a bila wolomani minɛ kɔnɔ na k'a bila basigi minɛ kɔnɔ n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la an bɛ kuma minnu fɔ e ka dɔn an ka jamana kɔnɔ an mago bɛ lakanabaa minnu na n'i y'a sɔrɔ ɲumanba minnu b'u cɛra a caman bɛ kɛ ten dɛ ala ka kelen ɲuman d'a ma n'o tɛ nin ye dabalibanko de ye dɛ dɔgɔfuranya in kɔnɔna na a lakanabaa dɔ taara ye kasobuba kɔnɔ ni dɔrɔgu ye k'an to o kuma la ka tila ka nin kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ tile saba bonyanko ala ka kelen ɲuman d'a ma n'o tɛ n'i ka wulunin da sirɔ minɛ na n ka filɛ maaw fɛ kɔni e tɛ se kuma na ala ka n ka jamana basigi n'an bɔra ye minisiri min bɛ jamana kɔnɔ o ka baara ɲɛsinnen bɛ kiiriko ma kunun ale tun bɛ kunnafonilaw tɔgɔ la du kɔnɔ na ka taa ye kɛnɛ kan fɛɛrɛ jumɛn de bɛ kɛ sango bi n'i ye bɔlɔlɔ sanfɛla lajɛ waleya dɔw bɛ k'a la k'olu ni kɛli man kan o kɛnɛ kan kunnafonilaw ka ɲɛmaaba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ tali ka Banjugu Dante la ale ye kuma ta minisiri ka tali kun ye fɛn jumɛn de ye a ye fɛn min fɔ an ka Banjugu Dante lamɛn. Cybercriminalité bamanankan la o ye fɛn ye minnu bi kow ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ ou bien ka jamana sɛgɛrɛ ou bien ka jɛkulu dɔw sɛgɛrɛ ko minnu n'a bi kɛ bɔlɔlɔ sira kan donc n'i ye fɛn kɛ o sira kan min bi dangari kɛ hadamaden ka hadamadenya la ka kɛ ni telefɔni sira ye ka kɛ ni internet siraw ye ou bien ka kɛ ni siraw ye minnu ye électronique siraw ye a bɛ fɔ o de ma ko cybercriminalité an y'a ɲini k'a fɔ k'an bɛna an gɛlɛya walasa justice mɔgɔw ani presse mɔgɔw partenariat ka don ani ɲɔgɔn cɛ parce que tuma dɔw la kiiritigiw bɛ ko dɔ kɛ kunnafonidilaw t'a faamuya tuma dɔw la kunnafonidilaw fana bɛ ko dɔw kɛ kiiritigiw t'a faamuya donc comme n'i ye kiiri yɛrɛ fɔ a bɛ fɔ ko ils sont indépendants n'i ye kunnafonidilaw fana fɔ a bɛ fɔ ko ils sont libres indépendance bɛ dɔ bolo liberté bɛ dɔ bolo o fɔra tɛ foyi ye sigi ka fɔ a ka ɲɔgɔn faamuya a ka ɲɔgɔn ka baaraw dɔn a ka ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw la o de ka ɲi jamana ma tile kelen tɛ o an y'a jateminɛ k'a fɔ tuma ni tuma an ni justice mɔgɔw bɛna ɲɔgɔn ye an bɛ thème dɔw ta ka na échange kɛ bi ta u bɛna kɛ cybercriminalité kan ni an ye spécialiste minnu wele olu kana loi in fɛsɛfɛsɛ k'a ɲɛfɔ question ka poser u kunna olu ka jaabi siɲɛ wɛrɛ an bɛ se ka na n'a ye journaliste n'i bɛ plainte don a kama a bɛ don cogo di journaliste i kan ka mun kɛ man ka mun kɛ donc journée caman de bɛna organiser mais journée o journée an bɛ thème dɔ ta maintenant n'i ye occasion ye an ka ci bila kunnafonidilaw yɛrɛ ma n'aw yɛrɛ dɔn k'a fɔ ko minnu ye aw nikankow ye a ye nana ye an b'a transformer ka kɛ thème ye ka débat sigi a kan. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye kunnafonidilaw ka ɲɛmaaba kan ye Banjugu Dante
kene nga sigi ngera ministry yara min fe ni ya soro Mamadou Kassoge n'ale kiriko ministry ye ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ ka fɛn kun ye jumɛn de ye an ka ministre lamɛn. Y'a ɲini presse ani justice u ka journée dɔw lancer ɲɔgɔn fɛ pour que justice bɛ baara min kɛ. Sariya kɔnɔna na donc Mali ye sariya minnu ta justice kɔnɔna na pour que ka secteurs bɛɛ réglementer o ka se ka développer bɛɛ k'a dɔn sariya ye min fɔ secteur bɛɛ gestion cogo la. Donc o ye fɛnba ye et puis an bɛ ka baara min kɛ o ka se ka ladɔn population fait parce que justice avec kiribetige peuple de togola il est important que peuple ka don justice be ka bara minke anga sharia utale ka don sharia ye min fo secteur be kono donc o la anya nyini ni partenariat ka se ka sinsi maison de la presse ni justice tie pour que anga se ka nyogon deme pour que sharia aka se ka lapodon befe justice be bara minke ana ka se ka don befe o de ba to démocratie be tanye o de ba to jamana yi se ka basigi maintenant anya thème folo minta o be cybercriminalité de kan donc mo munu be dans sabu wala o ke bololo kan donc pour que anga laje o ko yi se ka kele chogomina mais pour que aka se ka kele il faut que anga famu o ko ye femmi cybercriminalité fin du monde donc abe manifester chogodi abe nani kololo jumeni jumeni sigida kono anga se ko don maintenant nanyo don ambe jeka an hakili na fanga fara ɲɔgɔn kan pour que ka phénomène kɛlɛ parce que nama phénomène kɛlɛ amay do de bi tout sigi ka mɔgɔw neni ka mɔgɔw dɔgɔya ka sɔrɔ ma foyi kɛ donc o be jamana o jamana kɔnɔ o may moi je crois que tiɲɛ bɛ se ka fɔ ka sɔrɔ neni ma yala donc an b'a ɲini cybercriminalité loi yi bɛɛ ka faamuya et puis bɛɛ ka se k'i ka baara kɛ sariya batoli kɔnɔ donc o de ye laɲini ye ni ala sɔnna ma don nataw la an bɛna thème wɛrɛw aborder minnu b'a to an bɛ se k'a dɔn sariya ye min fɔ fɛn wɛrɛw kan. An balala k'a fɔ ni tun ye ministre Mamadou Kassoge ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o da ka d'an ka jamana na bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka taa siratigɛ jɛlen kelen fɛ basigi ni lafiya an ka faso kɔnɔ na ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen Mali ni Lajinɛ cɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔ na o CEDEAO de ka tila k'a ye olu ni ɲɔgɔn cɛ bi a kɛlen bɛ suruguba mɔni ye dɛ n'i bɔra e ka dɔn fo ka t'i se yɔrɔ la i bolo bɛ jufa kɔnɔ na n'i segira fana fo ka n'i na yɔrɔ la i bolo bɛ jufa kɔnɔ o ye dabalibanko de Mali ni Senegal cɛ munna nin gɛlɛyaw bɛ yen min ye fasoden dɔw ye taa ni ka segin kɛbaaw dɔw b'u hakili da ko bɛ kɛ kɛcogo jumɛn de la an ka dɔw lamɛn. wari bɔta yɛrɛ de ka ca yɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ minɛ i la yɔrɔ yɔrɔ bɛ dɔ bɛ minɛ i la bon n'i ye jate minɛ jagokɛla yɛrɛ bɛ taa i ka jagofɛn ta k'i bɛna dɔ ɲini a kan finalement ni n'a nana n'i ko i ko k'o bɛɛ jate minɛ a kan i ka jagofɛn yɛrɛ a tɛna na sa vraiment Mali autorités ni Sénégal autorités ka kan ka sigi ka kuma fɔ kɛ pour que nɔgɔya bɛ don nin na vraiment. an mana se poste la poste kelen tɛ poste fila tɛ poste saba tɛ kɛlɛ ka poste caman de sigi sira la u b'a fɔ maliyɛn muso 5 ka don fɔlɔ u b'an don mɔgɔ 5 n'an donna u bɛ wari minɛ an na a nɔgɔmani ye 400 ka taa se 1000 ma wa n'u y'u lajɔ i b'u ka jamana kan tu es obligé ka wari sara sinon i tɛ tɛmɛ. hali ni e mun bɛ taa bɔ i ka mɔgɔw ye n'i ye frontière tigɛ 400 bɛ sara frontière la bon sisan est-ce que o ma kɛ 1000 à cause de coronavirus. n'i donna Sénégal n'i ye Sénégalais ye a ka nɔgɔ mais n'i tɛ Sénégalais ye a n'a gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na n'i ye Sénégalais ye n'i donna Mali kɔnɔ a ka gɛlɛn n'i ye Malien ye a n'a nɔgɔyaw fana bɛ ɲɔgɔn na dɔɔni nka a mana kɛ cogo o cogo papier ko tɛ tuguni a bɔra sariya ko yɛrɛ kɔnɔna na. commerçant minnu bɛ taga u b'u ka minɛn déclarer douane na à partir de Kidira u b'u ka wari sara fo Dakar aw bɛ contrôle min sibi dans les arrêts u bɛ wari min sara a ka bɔ hakili ma. n bɛ CEDEAO kɔnɔna na jamana in bɛɛ ye kelen mais nin bɛɛ ye kuma fu de ye parce que an ɲɛ t'a la an tɛ ka waleya an ka kɛtaw n'an ka fɔtaw la a dun man ɲi parce que a bɛ na ni gɛlɛyaw ye sanni feere kɔnɔna na a bɛ na ni gɛlɛya ye hali adamadenya taasiraw fɛ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye jagokɛla ni minnu bɛ taa n'olu bɛ taa ni ka segin ni tun y'olu dɔw kan ye a kɛlen bɛ bi falisiw dalen bɛ suruguba tɛ sira la ɲɛ o ye dabalibanko de an bɛ dugawu de kɛ minnu b'a baara la yarabi ala la ka fiɲɛ bɔ da ni k'o di n'o tɛ gɛlɛya kɔni fan bɛɛ lajɛlen fɛ bi an t'a dɔn an bɛ k'o yɔrɔ jumɛn na ka taa an ja yɔrɔ jumɛn na nka n'i ye nin bɛɛ lajɛlen hakɛ mɛn nin bere kɛnɛ b'a bolo ala ka n ka jamana basigi n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na min ye k'a dɔn k'a fɔ bi syndicat min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka baara ɲɛsinnen dɔ wɛrɛ ma dɛ commandant nakaw ka lafatali tɔn olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔsa in na u bɛ kɛlɛ la mɛnna k'a sɔrɔ kɛ u ka maa 2 min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu minɛna n'o dɔ ye Ali Sise
ka taa se Dirisa Sanogo olu minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u tun bɛ commandant baara kɔnɔ n'u minɛna fo nin yɔrɔ in na maakunde kunnafonidenw na nka dɔgɔfɔlɔnya in kɔnɔ na ja dɔ bɔra n'i y'a sɔrɔ o ye video dɔ ye an b'a dɔn k'a fɔ kelen min ye o la nka kelen kumakan de bɛ mɛn kuma min na n'o kɛra o y'a sɔrɔ u ka lafasali tɔn u bɛ wulikajɔ la ko kɔnɔdimi ye basa sɔrɔ a kɔnɔ kan u bɛ wulikajɔ la san kalo 12 kɔnɔ u ka maa ninnu nɔfɛ kuma min na n'i y'a sɔrɔ video in kɛra u tilala ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ye a ko kɔnɔ na u ka lafasali tɔn ɲɛmaa ye Ousmane Christian Jara a ko kɛra cogo di an k'ale lamɛn. Tɛnɛndon an fana ye ja dɔw ye bɔlɔlɔ siraw kan an ka baarakɛɲɔgɔn 2 minnu bɛ bolo la n'o ye Ali Cissé depuis le 13 décembre 2019 ani Dirisa Sanogo depuis le 2 mai 2020 u bɔra ka kuma u bɛ mɔgɔ minnu bolo u y'olu ka vidéo la passé. Dirisa Sanogo o ka vidéo bɛ physiquement mais Ali Cissé o kumakan de bɛ bɔ. Ninnu u 2 bɛɛ minɛna k'u to ka baara de la. Ali Cissé minɛna fo k'a to baarakɛyɔrɔ ye so min kalifa la n'o a bɛ fɔ résidence a minɛna yen de kɔnɔ. Dirisa Sanogo o minɛna a taatɔ a ka sigiyɔrɔ la n'o ye gouvernement Rarusi a bɔtɔ ni élection ciw ye. O minɛkun ko élection dɔw batira olu y'a minɛ a minɛ k'u ma nisɔndiya ko parce que olu batira. Kabini donc u 2 minɛna fo bi ni nin tɛ vidéo ka yira an tun m'o sɔrɔ mais an tun ye ci dɔw sɔrɔ ka lɛtiri dɔ sɔrɔ min b'a yira n'a k'a fɔ k'u bɛ balo. Sani u yɛrɛ ka welewele da kɛ n b'aw hakili jigin k'a fɔ octobre kalo tile 15 salon Mali commandant bɛɛ nana taamaba kɛ Bamako yan u ka tenue na ka taa k'u ka galon bɔ k'a di premier ministre ma ka d'a kan gouvernement tun ye mɔgɔ terroriste 200 ani kɔ ka miliyari 10 caman d'a kan k'olu libéré ka jɛnɛ ninnu kɔ Mali ani maliyɛnw kɔ Sumala dɔrɔn de sɔrɔla la Ala ka hinɛ la maliyɛn na. Donc kabini o ma kɛ fo ka o kɛ fo bi an bɛ don o don an tɛ dɔgɔkun bila n'an ma sigi ou bien n'an ma welewele da bila pour que ninnu ka se ka ɲuman ka se u ka so. O don image bɔlen o kelen de don ɲɛmɔgɔw y'a sɔrɔ mais an ka tiɲɛ fɔ Ala ye Choguel ka gouvernement sigilen olu y'u ɲɛsin a problème ma à travers Madame le ministre du Travail, de la fonction publique et du dialogue social. O y'an wele k'an sigi ka an ɲininka a kuma la k'an ka lettre sɛbɛn ka d'a ma k'o kɛra cogo min an y'o kɛ a yɛrɛ y'an jaabi juma tɛmɛnen. Donc u kan ka min kɛ u ye min kɛ u y'a o bɛɛ fɔ a kɔnɔ pour que baara in u bɛ se ka a kɛ an ka mɔgɔw ɲuman ka segin an ma. Min b'an kabakoya o ye jamana normaliw la anw de kan ka lakana ni basigi lase jamanadenw ma. O b'a yira k'a fɔ an yɛrɛ fɔlɔ lakananen don. Ya Mali la n'a bɔra gouverneur kunda Mali ɲɛmɔgɔ ma kɔnɔnalaka tɔw jate n'o ye préfet ni sous-préfet ye. I bɛ t'u kelen ni sigilen sɔrɔ u ka bureau la wali u ka so wa u bɛ minɛ o cogo de la. An ye welewele da bila ka dɛsɛ. Tant que ninnu ma lakana État tɛna ye sigidaw la. Tant que ninnu ma lakana jamanadenw yɛrɛ tɛ lakana sɔrɔ. An b'a la k'a fɔ ni tun ye Ousmane Christian Jara kan ye maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u yɛrɛla jaw la bi bɔlɔlɔ sanfɛla la u bɛ maa minnu bolo an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'u ma an ka maaw bɛ se ka segin cogo min na min bɛ tali kɛ u yɛrɛ la yarabi Ala k'o ɲuman segin ka na denbayaw la kana sɔrɔ foyi gɛlɛman t'u la Ala ka kɛ ten n'o tɛ i ka maa bɔlen i kɔrɔ i tɛ ni foyi ye i ka dɔn fo tununen bɛ ka bɔ i ka yeli ma a t'o ye a t'o kunnafoni sɔrɔ nin ye dabalibanko de ye dɛ nka a bɛɛ lajɛlen nɔgɔba ye Masa Rahamani Ala ka na n'o ɲuman ye so n'an bɔra ye ni seliw bɛ ka gɛrɛ o waati kelen kɔnɔna i b'a sɔrɔ an ka sirabaw kan min ye ka dɔn k'a fɔ bolimafɛn bolibaw ye ka se ka siraba matarafa kɔnɔ o ka gɛlɛn kosɛbɛ a tɛ kɛ ka kɔrɔ sango yɛrɛ seli ɲɛkɔrɔla la bɛɛ ko ko n ka wuli n ka sinsin kuma na k'a sɔrɔ a dɔw bɛ yen olu bɛ tila ka kɛ gɛlɛya ye kɛ kɔn aw ɲɛ min ye protection civile o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ cakɛda min bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ bunadamadenw n'u tɛgɛlafɛnw lakanani ma ni kasara sɔrɔla maaw fɛ an b'a lɔn k'a fɔ o ɲɛma min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka baara yɛrɛ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ Segu sira la faya bɛɛ lajɛlen bɛ olu de ka bolo kan marakakunniw dagalen bɛ yen o ɲɛma Mari Tarawele an taara ale fɛ ka taa ɲininkali k'a la ale bɛ wele min bila bi ani bi labɛn jumɛn de kan ka kɛ seli ɲɛkɔrɔla in kɔnɔna na Mari Tarawele kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ lieutenant Mari Tarawele ne ye mara kungo sapeur pompier ɲɛmɔgɔ ye an bɛ waati min na i komi bi. Lieutenant Mari Tarawele siraba bi ka bɔ Bamako ka na faya cɛtigɛ fo fana ni gɛlɛya m'aw sɔrɔ dɔrɔn bɛɛ bɛ aw de ko sira bɛ cogo di sisan. Bon nin tile filanin in na an bɛ se k'a fɔ a ka fisa. O n'a ta o ta accident kelen-kelenninw bɛ kɛ nin wagati n'an bɛ to ka bɔ bolifɛn sen fila mototigiw kuma bɛɛ an bɛ t'olu dɔ ta u binna u yɛrɛ ma vraiment an kɔni t'a cause dɔn an kɔni ma se ka faamuyali sɔrɔ o fana la quoi. An bɛ ladilikan fɔ mɔgɔw ye bolifɛntigiw ye o ye u ka taa dɔɔni-dɔɔni n'i taara dɔɔni-dɔɔni a mɛn o mɛn i na si seyɔrɔ la ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye quoi
vraiment excès de vitesse u ka o dabla wa siraba sariyaw bato n'o kɛra vraiment caman bɔ accident na quoi. An bɛ waati min na n'i ye jateminɛ ni seliw sera dɔrɔn i b'a sɔrɔ siraba min n'a ko ye kalifalenbaw ma siraba matarafa kosɛbɛ mobiliw bɛ jɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ u bɛ jɛ ka don ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw kan ka mun de kɛ sango u bɛ tanga pour que i ka tanga kasara ma surtout seli ɲɛkɔrɔla in yɛrɛ la bɛɛ pressé don ka se seyɔrɔ la mobili batigi ninnu yɛrɛ les cars les minibus bɛɛ ko n ka fɛn dɔ sɔrɔ nin wagati in na parce que seli sera recette dɔ la don d'être comme ça an b'a f'u ɲɛna vraiment ko ta dɔɔni o ka fisa i pressé kojugu ka taa kɛ sumaya y'i bolo quoi donc an b'a ɲini u fɛ hali bi u ka taa ni hakili ye quoi voilà an b'o de kan ka de da u ye quoi bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la quoi surtout an ka pneus man ɲi funteni bɔlen don oliba in fana a bɛ na ni télévision ye u k'u hakili to u ka pneus fana la quoi voilà an b'o weleweleda de k'u ye quoi. Aw minnu bɛ yan n'aw ka baara ɲɛsinnen bɛ nin lakana ma gɛlɛya jumɛn b'aw kan a ka baara kɔnɔ la yan. Gɛlɛya min b'an kan o bɛ u ka sira sariya labatolibaliya o gɛlɛya de b'an yɛrɛ kan yan nɔ o ye gɛlɛya dɔ ye n'u y'an wele yan'u k'an sɔrɔ o fana gɛlɛya bɛ yen kuma dɔ la parce que dɔw tɛ numéro yɛrɛ dɔn. Mɔgɔ caman b'a fɔ k'u bɛ aw wele ko aw ka mɔgɔw tɛ na joona. Non o tɛ tiɲɛ u tɛ numéro dɔn sinon baara fila t'an na o kɔ sisan nɔ numéro falenna surtout numéro falenna sisan yɛrɛ numéro ye 94 94 56 32 94 94 56 32 o de ye numéro kura ye sisan nɔ ne yɛrɛ ka numéro bɛ yen o ye 76 48 66 68 ye o ye ne yɛrɛ ta ye donc n'i ye numéro fila kongo i b'an sɔrɔ ni Ala sɔnna ma. An bɛ dugawu kɛ ni tun ye lieutenant Mari Traoré Marakakungo sapeur pompier ɲɛma u y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'an kisi kasara ma n'an bɛ fɛ ka se joona an ka taa dɔɔni tɛ tɔtɔ ko la ala ka hakili ɲuman d'an ma n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ minisiriso b'an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ma fara ɲɔgɔnkan dɔ kɛra jɛgɛ wusu yɛrɛ ka se k'o don ba la mun de kan ka kɛ o kɛnɛ kan kɛnɛya minisiriso ka cɛba min tun bɛ yen o ye Seku Umaru Danbɛlɛ ale ye kuma ta kɛnɛ kan a ye min fɔ o filɛ. Bila jakun ye kun tun ye an bɛna projet dɔ lancer ka baara dɔ boloda baara min minnu hakili to jɛgɛ wusu baara cogo kan k'a kɛ dumunifɛn la saniyalen k'a kɛ dumunifɛn tɛ se ka kɔlɔlɔ lase a dunbaga ma fana k'a kɛ dumunifɛn bɛ se ka jago Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ bɛ se ka sɔn cogo min na k'a fɔ a tɛ kɔlɔlɔ lase mɔgɔ ma a duntɔla la ni lajɛ kun b'o boli o kan. Nin ta siɲɛ fɔlɔ ye an k'an janto jɛgɛ wusu la an ka baaraw taabolo de y'a to an nana dɔn k'a fɔ sisan an kan ka an wasa don kosɛbɛ jɛgɛ wusu fɛ k'a lajɛ jɛgɛ wusu nafa min b'a la dumuniko ta fanfɛla la a bɛ nafa min se adamaden ma an ka se ka lasago wasa a ka se ka a ka baara kɛ a kɛcogo la ani fana nafa b'a la jago kunda jamana kɔnɔ jamana kɔ kan jɛgɛ wusu ka di mɔgɔ caman ye o de y'a to an ye jateminɛ kɛ sisan ka baara fanga bonya wasa Mali jɛgɛ wusu bɛ se ka dun cogo min na Mali kɔnɔ ka sɔrɔ kɔlɔlɔ t'a la ani fana a bɛ se ka feere cogo min na kɔ kan k'a sɔrɔ gɛlɛya ma sɔrɔ a la jɔyɔrɔba bɛ jɛgɛ la Mali sɔrɔ sira fɛ dɛ jɛgɛ bɛ mɔnikɛlaw kɔfɔ a bɛ jɛgɛ baarakɛlaw kɔfɔ ka taa gilasi dilanna na min bɛ gilasi feere ka jɛgɛ lamara ka taa transporteur la n'i y'a lajɛ a bɛ taa mɔgɔ 200 ani 85 la bi mɔgɔ minnu ka baara sigilen bɛ jɛgɛ ko la o jate bɛ se n'i ye baarakɛlaw sigi kɛmɛ sira la a bɛ se fo mɔgɔ 7 ma o de b'a to an b'a dɔn bɛ ka fɔ jɛgɛ a bɛ dumuniko la sabati mais baarako fan sira fɛ nafaba b'a la parce que a bɛ nafa lase a baarakɛbagaw ma. An b'a ladan k'a fɔ ni tun ye Seku Umaru Danbɛlɛ kan ye u y'a fɔ cogo min na jɛgɛ wusu ko n'a ma ɲɛ saga tɛ ka sɔrɔ saga sɔngɔ tɛ ka sɔrɔ seliba kɔni Sidiki Kulubali Mohamed Samake Julacɛ cɛgana ye anw n'a wasa don cɛ kurulen la n'o ye jɛgɛ wusu ye ala ka hakili ɲuman d'an ma n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ Yirimajɔ ko an ka n'an ka kokɔrɔ bɛɛ fili o de kɛlen bɛ sababu ni ka gɛlɛya caman bɛ ka se ka don an ka sigiw kɔnɔna na laadala ɲɛnajɛ dɔw tun bɛ a tun bɛ kɛ sababu ye hali ni maaw diminen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ u bɛ nisɔndiya ɲɔgɔn kɔrɔ an ka na kokɔrɔ bɛɛ fili Yirimajɔkaw ye fara ɲɔgɔn kɛ kɔtɛ kilo o min tun ye fɛn kɔrɔ ye n'a ma ɲɛ a wulila k'u bɛna segin a bɛna kɛ n'Ala ye sini sibiri yɛrɛ jira na a baaraw bɛ daminɛ Yirimajɔ dugukɔrɔ la ko dogolen tɛ a bɛna kɛ dafɛla bɛɛ tɔgɔ la kɛ kɔn u ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ maaw ɲɛ kɔrɔ Sidiki Kulubali ye ɲininkali kɛ dugutigi ka taa se jeunesse ɲɛma ma o ye kuma min fɔ o filɛ. Dɔgɔ Tijani Jase Jara sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Yirimajɔ dugukɔrɔ ma Dudulaka don. Ko mun labɛnnen b'aw bolo sibiri natɔ? Min labɛnnen b'an bolo dugu laada kɔrɔ dɔ bɛ yen ko Kɔtɛko ko kɔrɔba don kabi dugu sigira bɛ sen na mɔgɔ tun ɲinɛn'a kɔ nka sisan bɛɛ lajɛlen hakilina kɛra kelen ko fo ka se ka mɔ k'a lawuli denmisɛnw fɛn fɛn n'i bɛ san 30 bɔ a ma deli ka kɛ olu ɲɛna fɔlɔ a kunba bɛ mɔgɔw la an b'a fɛ k'a lawuli bɛɛ k'a ye parce que sodɔn yiridɔn yɛrɛdɔn ɲɔgɔn t'a la o de kama a bɛna to Yirimajɔ a ma kɛ min ɲɛna o bɛna dɔn an fɛnɛ min ye
lamini mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛna dɔn kɔtɛ yɛrɛ ye fɛn dɔ ye dɔnsen dɔ don dɔw ko kɔtɛba kɔtɛko ye fɛn min ye cɛmisɛnw ka ɲɛnajɛ don nka a bɛ dugu bɛɛ lajɛlen na ɲɛnajɛ cɛmisɛnw ka ɲɛnajɛ don dugu bɛɛ lajɛlen bɛ sen don a la cogo jumɛn na i kɛra mɔgɔkɔrɔba sugu o sugu dugu kɔnɔ i b'a sɔrɔ e bɔra lɔ ka tɛmɛ o kuma i bɔra fɛn min na ka tɛmɛ i cɛkɔrɔbalama kuma ni denmisɛnw nana segin o ka jida sɔnna k'o kɛ a bɛ ɲɛnafin b'i la ka d'a kan i yɛrɛ ko min kɛ ka tɛmɛ ni mɔgɔ wɛrɛ seginna kan e yɛrɛ de b'a dɔn nin b'anw ta kɔrɔlen bɔ ubiyɛn nin t'anw ka kɔrɔlen bɔ o bɛɛ de jaabi bɛ e yɛrɛ cɛkɔrɔbaw bolo i y'a yira k'a bilalen sanfɛ k'a bɛ san 40 bɔ munna a bilala ani munna a daminɛna sisan min n'a bilala ko caman bɛ yen tuma bɛɛ maliden bɛɛ bɛ ka jida sɛnɛ kan k'an ɲinɛ an yɛrɛ k'an filila an yɛrɛ ma waati bɛ na mɔgɔ hakili la k'u bɛɛ kodɔn ja kodɔnbaliya don nin ye kɔrɔlen nin ye kokɔrɔ nin ye kokɔrɔ ye nin kuma tɛmɛna nin kuma tɛmɛna fɔ diɲɛ bɛ taa ka e yɛrɛ to yen o ma mɔgɔ nana lajɛ sa an ko an bɛ taa bila ka tugu mɔgɔ kan an ma se ka kɛ olu ye o tuma an de y'a jaabi sa an ka sira an ka kɔrɔlen ma an ka kan yɛrɛ mɔgɔw fana hali an bɛ boli la minnu fana nɔfɛ olu fana mɔgɔ bɛ an ka kɔrɔlen la ko culture o tuma na ni anw yɛrɛ fana seginna an kɔ k'a fɔ anw fana mun bɛ dɔ a la fɛn bila bɛ san 40 bɔ o kɛbaa kɔrɔ tɔ man ca kosɛbɛ kosɛbɛ a fana ka d'anw ye bi fana an ka a to si ye denmisɛnw bolo nka k'a wuli sa kana jɔ bilen cɛkɔrɔba jɔyɔrɔ min ye o ye k'a kɛcogo yira denmisɛnw na ani ka wele lase lamini dugu bɛɛ ma mɔgɔ minnu b'a dɔn kɔrɔlen welelen don minnu t'a dɔn kɔrɔlen wele don comme si dugu tan bɛɛ yirimajɔ lamini bɛɛ bɛɛ lajɛlen welelen don a la arajo minnu fana bɛ yan u bonya b'a la ka d'a kan u nani fana a ye lafiya caman na s'a ma n'an tun mago bɛ arajo la fo i ka ba tigɛ sisan i bɛ baara kɛ yan yirimajɔ arajo la ka sɔrɔ i ma ba tigɛ i mago bɛɛ bɛ lajɛlen min ɲɛnabɔ an bɛ foli fana kɛ arajo ɲɛmɔgɔw ye ne tɔgɔ Musa Jara ka bɔ Yirimajɔ ne ye Yirimajɔ sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye sibiri natɔ ni Ala y'o yira an bɛɛ lajɛlen na Yirimajɔ kɔtɔko de tun bɛ yen nɔ an kɛlen don ka welewele bila Yirimajɔ ka bɛɛ lajɛlen ma Yirimajɔ secteur 33 a bɛɛ ni dugutigi ka yamaruya ye an denmisɛnw kɔni ye ɲɛnajɛ in ŋaniya an'an faw k'a fɔ u kana an dɛmɛ an ka kulonkɛ la an'an dafɛ duguw fɛn fɛn dugulakɔrɔ sirakɔrɔ tabakɔrɔ ka na fɔ Sabalibugu kura in na an ka welewele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma u kana an dɛmɛ Yirimajɔ kɔtɔko in na an bɛ foli de b'an bolo ka n'o ci kan an b'a lɔn k'a fɔ nin tun bɛ tali kɛ dugutigi ka taa se u ka denmisɛnnin sifinnakaw ka ɲɛma ma u y'a fɔ cogo min na Ala k'a ko kɛ nisɔndiya ye k'a kɛ bɛnɲɔgɔnya sabati sababu ye ka ɲɛsin sigidalama bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Julatɛ Jakite mun b'e bolo bi karamɔgɔ Ase an bɛ taa R2 Congo RD Congo jamana premier ministre kɔrɔ Augustin Matata Ponyo ni sénateur yɛrɛ don bi a nɔ minɛlen bɛ sariya tigilamaw fɛ barisabula ko RD Congo jamana ɲɛmaaw tun ye maa minnu bolofɛn dɔw minɛ u la ni ka tila ka nafolo dɔw labila ko k'a di o maa ninnu ma ko nafolo ma se a seyɔrɔ la wa siga kelen bɛ Augustin Matata ma o ko la o senfɛ Sénat ye immunité wuli ka bɔ a kan o bɛ kɛ sababu ye a ka taa sariya tigilamaw ka wele jaabi o kɔfɛ an bɛ taa Haïti ka sanga ni Haïti jamana ɲɛmaa Jovenel Moïse ka fagali ye komando dɔw fɛ jamana caman ɲɛmaaw b'a la k'u fɛla fɔ sɛgɛsɛgɛliw bolodalen kɔ jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko mercenaire 4 minnu dɔnko bɛ jamana ɲɛmaa fagali la ko olu fana fagara wa ko tɛgɛ dara maa fila wɛrɛw kan ni k'olu don bɛrɛ la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Pays-Bas kunnafonidila min bɛ wele ko Peter Rodolphe De Vries an ko min ma ko journaliste d'investigation o dɔ don a magadi kosɛbɛ arabadon wagati mun na a bɛ ka bɔ RTL kunnafonidiso kɔnɔ cɛ dɔ ye marifakisɛ 5 ci a la ka ɲɛsin a ma u y'a cɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a ma sanga a jugina kosɛbɛ a tun bɛ balo ani saya cɛ o kɔfɛ an bɛ taa Birimani kɛnɛya tigilama minnu bɛ wele ko soignant olu kɛra baarakɛlaw fɔlɔ ye minnu ma sɔn fanga dafiri ma Birimani ni u yɛrɛ tun ye baarabila badabada dɔ boloda ni y'a kalo 5 ye o baarabila badabada bɛ senna k'a sɔrɔ coronavirus bana fana b'a 12 la sorasi minnu ye fanga dafiri olu ni nin baarakɛla ninnu kɔni bɛ k'u kɔ da ɲɔgɔn kɔ la nin wagati in na karamɔgɔ Ase nin bɛ dansigi an ka bi kɔkan kunnafoni la an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a baleli nɔgɔya n'o tɛ journaliste kɔni ka gɛlɛya ta ka ɲɛ somo bɛ jamana nagasi dɛ Ala k'a hakili ɲuman d'a ma basigi ni lafiya an k'o sɔrɔ baara ninnu kɔnɔ la ka nisɔndiyalenba to an ye tɔma sɔrɔ fanakaw fɛ yen Lamini Jabate k'a fara a furumuso ka majɛ fɔnba olu ye den sɔrɔ denkɛ ka tɔgɔ da Ablaye Kulibali la an bɛ dugawu kɛ Ala ka den k'a k'a makɔrɔba tɔgɔ ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn